Moriw tɛ jaabili kɛ kafiru y'u t'u laminɛ fiyewu ورأوا العذاب e kɔntɔrɔn sɛgɛnba e sanɛ sɛgɛnba nangoloko sɛgɛnba Allahu akbar ورأوا العذاب o don y'a sɔrɔ kafiru ɲɛ dara lazaba kan لو أنهم a bɛ kɛ u b'a fɔ sa ɛ ala a mana kɛ anw ka n'u n'olu kun kɛra يهتدون n'u kun kana diɲɛ kun tɛ lazaba ye lahara ويوم silamɛ a ye kana sira ta a ye ala bato n'a fɔra e ko bato fasɔn fasɔn bɛ y'a kɛ i b'a kɛ ni fɛn min ye a b'i bolo fɔlɔ a b'i la fɔlɔ n'o bɔr'e la e t'a kɛ dɔwɛrɛ de bɛ to i kɔ ɔ e b'a la tuma min a kɛ kana to maalankolon ka a nɛn b'i kɔrɔ n'o ko kalo min ka ɲi walahi a sun kosɛbɛ n'o ko alabato min ka ɲi a tɛ kɔrɔ kɛ minnu y'a kɛ o mun don kosɛbɛ dɛ n'a fɔra i ka arajaba sun kira y'a sun de minnu y'a fɔ u y'a f'i ye ka da kira ka sun de kan n'u ko k'i ka sunkalo makɔnɔ sun ala kira y'a sun de u y'a f'i ye ka da kira ka kumakan de kan mun de ni dun ta o ye e min nana sisan ne b'a fɔ ma ko mɔgɔw k'a dabila e de ta ye ni dun ye kira ma ni dun baara minnu ye nin fɛn mun ni dun baara e min bɛna se ko k'a dabila e de ye ni dun baara Allahu akbar e ka don ko suma يناديهم ni Allahu taala bɛ kafiru wele ويقول a b'a f'u ma ماذا fɛn kelen bɛ jumɛn don ajabtumul mursalina n'a ye ni Allahu taala ka kiraw jaabi n'o kumakan ye فعميت الأنباء ni nin fɔra kibaruya min bɛ adamaden kisi o bɛ f'i ye عليهم kuma يومئذ fa'amiyat alayhim lamba kibaruya min bɛ adamaden kisi yalo n'i ɲininka i bɛ dɔ de fɔ n'i y'o fɔ o bɛ kisi o fɛn min bɛ maa silamɛ kisi o bɛ tunu kafiri la alikiyama la a tɛ se k'o fɔ fa'amiyat alayhim lamba muru ka kisɛ cɛ tun bɛ kɛsu kun na a ye wari kɔntu nana bɔ a nɔfɛ u ye kɔntu bɔ tuma min kɔntu y'a laminɛ a jɔrɔlenba taara ka se karamɔgɔkɛ ma a ko n'i ye nin wari hakɛ di ne ma i b'a fɔ i b'a ko a ka segin kɔntu kan kɔntu bɛ diya i la n ko ka segin a kan a y'o wari di karamɔgɔkɛ ma a ye su si a ɲɛna dugu jɛra a t'a fɔ ye ko i ma sɔn ko a ka segin kɔntu kan o na segin kɔntu kan a y'u nɔminɛ o y'a sara ye nka moriw bɛɛ y'a kɛ tan de ni kɔntu bɛna min nɔ u bɛ nin aya in de baara tigilamɔgɔ ye k'a tunu ma u bɛ girinman ni sisan u bɛ girinman a y'a sɔrɔ u yɛrɛ y'a dɔn walayi ni walayi n'a dajara n bɛ nin d'i ma nkalon an ka taa masa min ye fa min ye zalimi lanba o tuma kungo b'o ala la ala min y'a jigin ne t'o dɔn Allahu akbar wa hum kafiru لا يتساءلون u yɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ɲininka ala fana yɛrɛ cɛ kuma jumɛn bɛ sa n'o yɔrɔ a dɔ kɛra moriden dɔ kuma a bɛ to ka yaasi de kalan yaasi ko n'i ye donna ko gɛlɛn na n'i y'a kalan dɔrɔn i bɛ tila a bɛ to k'ale yaasi a nana don ko gɛlɛn na ko bonyana ma a ja bɔra ne ko fɛn min bɛ kalan n'a bɛ mɔgɔ tila a tɔgɔ ye di sa ne ko ko jawuna bɛ fɛn min na ko turu jawuna bɛ fɛn na k'a tɔgɔ ye di sa cɛ ka i bɔ mun na se i kunkolo komi yaasi kunkolo a ko ko hɔn k'o yɛrɛ don a y'a kalan yɔrɔ min a kisira Allahu akbar فأما من amma mɔgɔ min تاب ni maa min tuubira ka filankafoya dabila وآمن ni limaniyara وعمل i ye baara kɛ صالحا baara ɲumanw na n'o ye faridaw ye فعسى a bɛ se ka bɛn an yakuna o tigi bɛna kɛ minal muflihina maa kisilenw dɔ ye وربك han ne ko n k'a ka taa f'i ye a ma taa f'i ye wa nka fɛn ta a fɔ a fɔ Jabate ye k'a ka na sukaro bɔrɛ kelen di ma o taara Gawo denmisɛnnin wa Bɛɛ y'a ta ka taa n'a ye. Ala k'a ye ma ala sɔnna fɔli min kɛra jama in ma o y'a yelen ala m'a yera. Allahu akbar wa rabbuka ima yakhluqu ma ala bɛ fɛn da yasha'u ni fɛn min dali y'a diya wa yakhtaru ma wa yakhtaru ma e ka da ma fara kan. Wa yakhtaru a bɛ fɛn sugandi ni min sugandi ni y'a diya a ye danfɛnw daba bɔ nin kelen n ye nin kɛ n sago ye. الله يستفي من الرسل من الناس رسلا من الملائكة رسلا ومن الناس على ده بسواني لك مغولة أبكروا تموجر ولقد استفيناه والله أم سبي إبراهيم سواني ako Musa ma wastana'tuka li nafsiya ni sugandi n yɛrɛ ye sana ye dilali ye a ye taye min fara a kan was ani lifu fara a kan ne Alahu taala ye e sugandi k'i da k'i sugandi n yɛrɛ ye. N'ala ye sugandi dɔrɔn a banna. Allahu akbar. Ma kana al-khiyaratu sugandili ma kɛ lahum kafiru ye. Maa sago bɛ adamaden sago bɛ a n'a ka danfɛn cɛ la. A ko n ye karisa kɛ waliyu ye. A y'a kɛ e tɛna se k'a bɔ a la bilen. Mun ka ɲi i ma? U ye min fɔ n balimakɛ i dusukun in lafiya i dusukun sɛgɛnnen lafiya e ka ko kiiri to a tigi bolo ala ye fɛn da ka bila latigɛ min kama o tɛ se ka yɛlɛma dɛ dɔrɔn bɛ kɛ kari dɔrɔn. Allahu akbar subhanallah subhanallah ala saniyara wa ta'ala ala sekɔrɔtara amma ka bɔ fɛn ma yushrikuna kafiru bɛ fɛn min filankafo ala ma rabbuka i k'a dun i ma ya'lamu ma ala bɛ fɛn dɔn yuqinu suduruhum adamadenw kɔkɔdisi bɛ fɛn min dogo ala b'a kalama wa ma a bɛ fɛn kalama yu'linuna a bɛ fɛn bange kɛnɛ kan huwa ala Allah ale de ye kamanagan masa ye la ilaha maa wɛrɛ tɛ illa huwa f'a mana kɛ ale Alahu taala ye kanu bɛ Alahu taala ye nin diɲɛ in kɔnɔ yan wal akhirati ani lahara kiiri tɛmɛnen y'ale de ta ye wa turja'una o b'aw lasegin ilayhi ka taa don Alahu taala da la alikiyama don. Nin de ye listikhara aya ye listikhara silamɛ kɛ ka listikhara kɛ a ni makan ta bɛ ne ma ɲina n bɛ dɔn ka listikhara kɛ ka ɲini ala fɛ ni n ka hɛrɛ b'a la a k'a sababu nɔgɔya n ye a k'a nɔgɔya a ka ɲuman ta ka ɲuman lasegin hɛrɛ la ni n ka hɛrɛ t'a la a b'ale ala bolo n'a ka da a b'a dabila i y'a faamu o listikhara min filɛ o ye dɔnnimɔgɔw de ko sa k'a tɛ bɛn maa si ye n'i ye mumuni ye n'i dalen bɛ ala la ani alikiyama don i ka i ni da ko si kan diɲɛ ko don o lahara ko don o f'i ka ala deli a ka listikhara kɛ i ye ala ka sugandili k'i ye o ye listikhara bɛ kɛ cogo di i bɛ arakan fila seli o b'a fɔ o seli ma ko salatu listikharati seli caman bɛ yen kitabu dɔ b'an bolo ko makarimul akhlaqi ala ka hɛrɛ k'an n'a ye makarimul akhlaqi b'an bolo b'an bolo seli cogo bɛɛ b'a kɔnɔ salatu shukuri bɛ yen salatu listikhara bɛ yen salatu hajati bɛ yen cogo fɛ ni adamaden ni bɛ d'a kan n'a bila dɔ bɛ seli a la o b'a kitabu kɔnɔ ko makarimul akhlaq n'i bɛna listikhara kɛ i bɛ arakan fila seli arakan fɔlɔ i bɛ fatiya kalan n'i y'o kalan i bɛ nin sura aya sura in ta aya in ta aya fɔlɔ o ye suratul fɛn ta ye suratul ahzabi ta ayi i bɛ nin fɔlɔ de ta wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanallah wa ta'ala amma yushrikun o ye yan ta ye i bɛ arakan fɔlɔ seli n'o ye filanan bɛ suratul ahzabi kɔnɔ nin bɛɛ A bɛna kira a bɛ ala kira bonya yira. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. I bɛ nin kalan. N'i ye nin kɛ, i bɛ sɔrɔ ka dugawu kalan. Dugawu in a nana Bukhari yasalen de kɔnɔ. Bukhari i ko ko ne ye sunna ye, n bɛ sɔn ni ala kɛra ye min kɛ. Bukhari ko k'ale kɛra ka baara kɛlenw tɔmɔ minnu yasalen don, a ka hadisaw tɔmɔ minnu yasalen don, k'ale nana n'o ye. I ma tori tilara, i b'a fɔ Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azimi fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri aw qala fi ajil amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li. Wa in kunta ta'lam inna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri aw qala fi ajil amri wa ajilihi fasrifhu anni wa asrifni anhu waqdir li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. N'i y'o fɔ, mago min don i b'o fɔ, i b'o fɔ ka siran. Anas ko nin ye duwawu ye. I b'a fɔ ala, ne bɛ lisikhara ɲini k'e fɛ n'i ka dɔnni ye. Ne bɛ setigiya ɲini k'i fɛ n'i ka se ye. Ne b'i deli i ka fisamantiya ba la. E de bɛ se ko la, ne tɛ se ko la. E de bɛ fɛn dɔn, ne tɛ fɛn dɔn. E de ye ko dogolenw bɛɛ dɔnbaga ye. Ala, ne kɛra n'i b'a dɔn, ne filɛ na ko min daminɛ n'o ye ni musoko in ye, ne b'a dɔn ko hɛrɛ bɛ ne ye musoko in na, n ka diinɛ la, ani n ka balo sira fɛ, ani n ka ko laban na. I y'a faamuya? A ye kuma lamɛn ha. N ka diinɛ ni musoko in hɛrɛ ne bɛ ne y'o la, ani n ka balo sira. A ye kuma faamuya. Ni mɔgɔw ko ko tere bɛ yen, kira ko ni tere bɛ ɲini k'a ka ɲini yɔrɔ saba la. I y'a faamuya? Ani n ka ko laban na. N'i y'o fɔ, walima n'a y'a sɔrɔ musoko in ne ka hɛrɛ b'a la, n ka ko n ka diɲɛ telima in na, ani n ka lahara, ani n ka ko laban na, e k'a latigɛ ne ye, e k'a nɔgɔya ne ye. N'i b'a dɔn ko nin ko in tɔɔrɔ de bɛ ne ye a la, n ka diinɛ la, ani n ka balo la, ani n ka ko laban na, e ka a yɛlɛma ka bɔ ne ma, i ka ne yɛlɛma ka bɔ a ma, i ka hɛrɛ latigɛ ne ye yɔrɔ o yɔrɔ ni n bɛ yen. N'i ye hɛrɛ min di yan, i ka n jɛ n'o ye. I bɛ nin kɛ, i b'i mago fɔ, i b'i da. N'i y'i da, n'a sɔrɔ limaniya min b'i la, n'a sɛnsɛnnen don k'a jɛ cew, k'a ɲɛma don i n'a fɔ tulu ɲɛma dɔlen bɛ cogo min, a ɲɛma dɔlen bɛ i n'a fɔ tulu ɲɛma dɔlen bɛ cogo min, ɲagami si t'a la. N'i ka limaniya ɲɛma dɔlen don, a bɛ kɛ tasuma ye kɔrɔ sisan, ka nɔrɔ ye, ka taa fɛn yir'i la, a bɛ kɛ cogo o cogo k'a bɛɛ kɛcogo yir'i la, walima a bɛ taa yir'i teri dɔ la sufɛ. O teri bɛ wuli ɲɔgɔn na, a ko cɛ ne sɔrɔ ne sɔrɔ ka e ye cogo dɔ la, n ye nin ye sa, n ye nin ye tan, nin fɛn in bɛ cogoya. O min filɛ, i ye lisihara min kɛ, lisihara jaabi fɔtɔ don i fɛ. Kira ko n'i m'a ye, walima ala k'a yira mɔgɔ dɔ la. Ɔ n'i ye nin kɛ lisihara kɛ dɔrɔn, a banna, ala b'a a ko nɔgɔya ye. Ɔ nin de y'a duwawu ye, a bɛ sini a b'a sɛbɛnni sɔrɔ Kɔrɔsi bolo. Ɔ n'a sɛbɛnna ka di minnu ma, a bɛ dɔ d'a ma dɛ. Ayiwa an ka taa ko nin ye dɔ ye. Anasi ko ala kira ko ale ma, a ko Anasi, a ko ni hamina k'i bɛna fɛn min kɛ, lisakara ɲini i fɛ, i ma fɛ fɔlɔ, a ko la siɲɛ 7. O tuma i b'a filɛ, n'i ye lisakara kɛ siɲɛ 7, n'i da, n'a fɔra i ye ko a t'a ɲini, n'o de bɛna fɔ i ye, taa i ka hɛrɛ b'a la. N'a fɔra i ye ko kana nin kɛ, n'o de kun yɛrɛ ka n'i dusukun ma, a ko i kana o ko sɛnɛ kɛ. A ko lisakara ɲuman ye jumɛn ye? A ko a ɲuman ye, n ye min fɔ, an ye sura min fɔ, a ko o de y'a ɲuman ye. Ni maa min bɛ ka nin aya fila in n'a durusilen min fɛ, i b'a kɛ n'o ye. Ni to aya fila in durusilen t'i fɛ, i bɛ arakan fɔlɔ ye kulu ya kafirun, i bɛ arakan filanan ye kulu walahi ye. Duwawu min fɔra n'o fɔra, n'a sɔrɔ o fana t'i bolo, i b'a fɔ dɔrɔn Allahumma khir li wakhtar li. Listikhara kɛ n ye i ka sugandili kɛ n ye. Ala listikhara kɛ n ye i ka sugandili kɛ n ye. An ma Ayisa ko Seydina Abubakar Ala ma jɛnna ka bɔ a ma o ko ale y'o de fɔ Allahumma khilli wakhtar li ko a fa y'a fa ye wa ale fana tun bɛ baara kɛ ten. Bon an filɛ ka min fɔ listikhara kɛcogo la min bɛ Bukhari jasalen kɔnɔ o de don. Nka sa listikhara to b'a fɔ dɔw ma k'i da ka sunɔgɔ walima ka listikhara kɛ ni kuranɛ gafe ye walima ni kɔlɔsi ye o mana ka bɔ mɔgɔ ɲuman ma. O de kosɔn dɔnnibaga dɔw y'a kɛ makuru ye o m'a kɛ haramu ye dɛ o y'a kɔn dɔɔnin don ni mɔgɔ tora la a bɛ taa i lafili dɔw y'a kɛ makuru ye o de kosɔn a ka haramu tɛ. Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ aw man ka o kana kibaruya in ja'ala Allahu nahara ni Allahu ta'ala ye sɛ in ja'ala Allahu layla ni Ala ye su kɛ alaykum aw ma sarmadan dumuni fɛn ye ila yawmil qiyamati fo ka taa se alikiyama don ma bɛ waati bɛɛ a bɛ su kɔnɔna la y'o kɛ. Jɛnni don n'o ye Ala ye ni Alahu ta'ala tana ye n'o bɛ se ka na aw ma ni yeelen ye afala tasma'una yala aw tɛ se ka waajuli mɛn ni minɛ ni hakili ka mɛn ni de ye wa ya Muhammad a f'u ye aw ka nin kibaruya n'a y'a sɔrɔ Alahu ta'ala y'a ka diɲɛ don in bɛɛ lajɛlen kɛ tile ye aw ma sarmadan k'o kɛ dumunifɛn ye ila yawmil qiyamah fo ka taa se alikiyama don ma jɛnni don n'o ye Ala ye ghayrullahi min Alahu ta'ala tana ye n'o bɛ na aw ma bilaylin ni su ye n'a b'a sɛgɛn lafiɲɛ bɔ su min kɔnɔ afala tubsiruna yala aw kafiriw se k'a a ye a bɛ tiɲɛni min kɛ a n'a bɛ hakilintanya min kɛ aw ka se k'o dɔn ka segin ka taa Alahu ta'ala batoli ma wa min rahmatihi a bɛ wele Ala ka hinɛ dɔ la ja'ala al-layla Ala ye su kɛ aw adamadenw ye hinɛ ye a ye tile k'aw ye o ye hinɛ ye mɔgɔ sɔrɔ a ka se k'aw a yɛrɛ sabati su kɔnɔ mɔgɔ sɔrɔ a ka ɲinini kɛ kabini a ka fisamantiya la tile kɔnɔ a ye nin kɛ mɔgɔ sɔrɔ aw tashkuruna a tɛ se k'a ka nɛɛmaw barikada e ka don kosuma n'Ala bɛ kafiriw wele a b'a f'u ma ne jɛɲɔgɔn boliw bɛ min bolo minnu aw kun kɛra a bɛ kun kunna kuma fɔ k'a fɔ olu ye Ala ye shahidan a y'a sɔrɔ an ye seere an y'o fosi ka bɔ mantɔn kelen kelen bɛɛ cɛ la n'o y'u ka na o ɲuman ye an ko mantɔnw ma aw kana burhanakum n'a ka dalilu ye jobato kan o yɔrɔ la sisan kafiri bɛɛ b'a dɔn anna al-haqa k'a fɔ tiɲɛ Ala y'a fɔ ne tiɲɛ ye Ala de ta ye fɛn bɛɛ lajɛlen tununa ka bɔ olu ma o kɛra yaftaruna fɛn nkalon ye ka da Alahu ta'ala la Ala k'a nɔgɔya Allahu akbar i k'a dɔn Karuna min n'a tulo b'a n'a b'a tɔgɔ mɛn ko nafolo caman b'a fɔ ko Karuna nafolo Karuna in kun kɛra min qawmi Musa Nabilayi Musa ka maaw dɔ de y'a Nabilayi Musa bɛnkɛ den don a bɛnkɛ den donc a fanicinin den donc a banicinin den Karuna yadara Musa nka ni kafiriya ni yɛrɛ bonya ni yɛrɛ ko kɔrɔta ni wari caman ye anw masa ye Karuna sɔn kabini sanu lasagolen na an ye fɛn d'a ma inna mafatihahu sanu bɛ makasa min kɔnɔ o makasa ninnu kɔni kɛ den gansan o bɛ donni kɛ ni jamakulu ye min ye sɛmɛ donkɛ ye makasa bɛ fɛn minnu kɔnɔ sanu falen bɛ makasa minnu falen bɛ sanu na u kile gansan kile kun bɛ cɛ 40 doni dɔ ko cɛ 70 kile gansan. La ilaha illallah. K'a kɛ kilo t'a ɲɛ u y'a tigɛ k'a misɛnya kɔfu kelen. A ye wari sɔrɔ cogo di? I b'o de fɔ. Fɛn fɛn bɛ yen cogo b'a la. Masa adamaden ni Ala cɛ min b'i ka diɲɛ sini ɲɛ i bolo a b'o de d'i ma. N'i ko ko n bɛ Dɔw bɛ ka caya ka tɛmɛ o kan a ko o ye i yɛrɛ ka ɲinini o tɛ ne Ala ta ye ni caman sɔrɔla dɔrɔn kirimu b'a kɔfɛ wari caman ni dɔrɔgu wari tɛ dulɔ feere wari don walima so bon wari o de la walima i ye maaw tɔɲɔ baaradenw ta i t'u sara d'u ma i ni jɛɲɔgɔn jɛra wariko la i ye tɔw janfa ka wari k'i kelen ta ye dɔw bɛ nin bɛɛ kɛ n'i ye wari kɔni caman ye dɔrɔn kirimu b'a kɔfɛ ala ko cogo di ale ta sɔrɔla cogo di Musa ye a nana tuma min ni Nabila ye n'o bɛna bɔ Misira o bɔtɔ la a y'a sɔrɔ Seyidina Yusufu ko a sɛbɛnnen bɛ ka bila n'a Banisiralakaw bɛ bɔ Misira don o don o n'a su ka k'u nɔfɛ bon an ye musokɔrɔba ta f'aw ye min y'a yɔrɔ yira n'a sara kɛra min ye o fɔra aw ye a ko ko Nabila Yusufu dalen bɛ a ye bolo sin ba cɛ ma k'a di yan a bɛ yan Musa ye Ismaila Azam sɔrɔ i kɔrɔ duguma k'a sɔrɔ duguma n'a y'i jɛ k'a sɔrɔ duguma n'i b'a dɔn dɔrɔn i b'a kɛ tan dɔrɔn ka dugawu kɛ k'a mun yɛlɛ n'i b'a dɔn fɛn min mana na i kɔrɔ i b'a kɛ tan dɔrɔn k'i bolo mun yɛlɛ a bɛ na sisan Ismaila Azam ni jɔlen ɲɛ b'a la a y'a buguri cɛ i kɔrɔ k'a seri baji kan baji cira ka bɔ ɲɔgɔn na o ye su labɔ a sɛbɛntɔ ale y'a a sɛbɛntɔ ye ale y'a a durusi ye parce que ala fili de diyara ala ye maa ala tɛ maa t'a fɛ maa min ka lafili i tɛ se k'a durusi ale y'a durusi a durusilen n'a taara so kɔnɔ Musa ye min sɛbɛn kɛ ji kan ji cira i dɔn k'a lajɛ a ye farakuru dɔ fara ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛnkɔrɔ k'a yuguyugu k'o kɛ sanu ye o kɛra sanu ye aa a k'a banna a y'a kopiye yɔrɔ ɲɛnama la ka bila a bolo a bɛ se ka ɲinɛ a kɔ cogo min parce que Ismaila ninnu n'a b'i kun na a bɛ taa sisan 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 yɔrɔ bɛɛ a y'a kɛ a ye so dɔ jɔ ka farakuru ma jɔ ka k'o kɔnɔ o bɛɛ kɛra sanu ye a y'o faraw bɔ k'o di sanu feerelaw ma u y'o feere feere ka n'o wari ye a ko fa ye a ye magasɔn dilan dilan ka fara k'a kɔnɔ dɔrɔn ka sanu ka wari k'a kan a bɛ kɛ sanu ye a ye fan bɛɛ kɛ magasɔn cogo a bɛɛ falen bɛ sanu na a tuma ko ka sanu so dilan ye kosɛbɛ o ye so dilan ka so o bɛ yiri bois rouge min kɛ so kɔnɔ ka so masiri n'a ye ale y'a ta bɛɛ kɛ o kɛ sanu de ye fenêtre bɛɛ ye sanu o y'o de dilan ye a ka a yɛrɛ bɛ na nɛgɛli min kɛ o ye sanu ye barokɛlaw bɛ girin ka na n'i nana n'a baro kɛ n'a taatɔ sera fɛn min b'a fɛ a bɛ morceau morceau di bɛɛ ma o min bɛ d'e ma o bɛ o bɛ o bɛ bɔ e bɛ girin ka taa i bɛ sini sɔrɔ sini bɛ bɛɛ kɔ barokɛla cayara ah nin de kɛra sa ala ala bɛna min fɔ an ka ko la an ko ɲɛ an ko lamɛn fɔlɔ wagati min qawmuhu Karuna ka mɔgɔw ko Karuna ma e kana nisɔndiya ni diɲɛ ye ani wari caman ye i k'a dɔn Alahu taala la yuhibbul farihina maa nisɔndiya baga maa min bɛ nisɔndiya kojugu ni wari ala t'o tigilamaw kanu wabtaghi wabtaghi ka ɲinini kɛ fima nafolo la ataka Allah ala ye nafolo min d'i ma ɲinini kɛ ni nafolo in ye a dara duni n'a ye lahara min ye lahara don ye ala bato i ka alijinɛ sɔrɔ n'a ye wala tansa wala tansa i kana ɲinɛ nasibaka i niyɔrɔ kɔ min ad-dunya diɲɛ kɔnɔ wa ahsin i kana ɲinɛ i niyɔrɔ kɔ diɲɛ la wa ahsin wa ahsin ma ɲa mɔgɔw ma kama i n'a fɔ cogo min ahsana Allah ni ala ɲana ilayka ka t'i ma wala tabghi wala tabghi al-fasada kana tiɲɛni laɲini fil ardi dugukolo kan inna i Allah k'a dɔn Alahu taala la yuhibbul mufsidina tiɲɛnikɛla ala t'olu kanu qala han han ayi ni wa ah ah ani denkɛ bɛ ɲɔgɔn kan denkɛ yɛrɛ bi a ma fɛn f'an ye Awɔ a b'o n bɛ to k'a tɛmɛ dɔ kana seri ta la a tɛ wuli ka seri ta. Tabarikala. Te nege de bila o tun tɛ ci ka fila. I y'a faamu kana tiɲɛni kɛ ni i bolo wari ye ala tɛ tiɲɛnikɛlaw fɛ nafolotigiw de ka tiɲɛni ka ca concert organisé olu de b'a kɛ nka dɔnkilidala ni mɔgɔ tɛ yen k'a soutenir a b'a kɛ cogo di a t'a kɛ o a waritigiw de b'a di hawla wala quwwata ayiwa ko i kana ɲinɛ i niyɔrɔ kɔ dɔnkilidala nana n'a ye sa alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko adamaden ko duuru bɛna i ma sani ko ko duuru kada ko duuru fɔlɔ bɛna ni ko duuru fɔlɔ nana i ka duuru filanan ɲɛsigi n'o ye sababaka i bɛ funankɛya la tuma min baara ɲuman kɛ kabila haramika sani kɔrɔ kan aa kosɛbɛ kɛ a mana ban sihataka i bɛ kɛnɛya la tuma min baara kɛ kabila sakamika sani bana ka na firagaka doni t'i kun tuma min baara kɛ kabila sugulika sani doni ka na da i kun ghinaka i bɛ nafolotigiya la wagati min baara ɲuman kɛ ala ye kabila fakirika sani ka faantanya bɛ na a bɛ na dɛ wa hayataka i bɛ ɲɛnamaya la tuma min baara kɛ kabila mawtika ka kɔn i saya ɲɛ nin fɛn duuru mɔgɔ b'o de ɲini o de sa dɔnkilidala nana n'a ye a ko nasibuka mimma tajma'u dara kullahu rida'ani tudraju fihima wa hanudu nasibuka mimma tajma'u dara kullahu rida'ani tudraju fihima wa hanudu n'i ye wari sɔrɔ i niyɔrɔ bɛɛ ye wari in na min ye i niyɔrɔ bɛɛ i si bɛ wari fara ɲɔgɔn kan i niyɔrɔ bɛɛ ye min y'a la birifiniba fila min n'i sara o bɛna min k'i kasange ye birifiniba fila o bɛna o min don i la o ye niyɔrɔ dan ye ani u bɛna wusulan min k'i la o banna. Awɔ an b'a dɔn ko kana fɔ an ye kɛ aa ee awa ale bɛ taa disa de fɛ o ale bɛ taa tafsira disa de fɛ ayiwa ni bala yɛrɛ bɛ yan k'a fɔ a ye a dɔgɔkɛ banna saamɛ k'a fɔ a ye k'a banna kɔfɛ n'a bɛ yan ale yɛrɛ ale sigilen bɛ saamɛ de Alahu akibaru ala ala mɔgɔw kɛlen k'a ladi a ko innama utituhu innama u ye ne ka nafolo in di yan ala ilimin dɔnni de kan n den dɔnni bɛ ne yɔrɔ a dɔnni bɛ n yɔrɔ n y'a sɔrɔ n'o de ye a ye min fɔ a ye a y'a sɔrɔ ni dɔnni de ye ala ko cogo di awalam ya'lam ala ko yala ale ma se k'a dɔn wa anna allaha k'a fɔ kamanagan masa qad ahlaka man baati ala ye maaw halaki lahu min qablihi ka kɔn ale ɲɛ min alquruni kabini mantɔnw na huwa o man a ye maa min halaki o tigilama o ka gɛlɛn quwwatan sɛmɛ na minhu ka tɛmɛ ale kan wa aksaru o ka ca jama jama la ka tɛmɛ a kan wala yus'alu ala ala ka seli nɔgɔya n'a ye wala yusalu almujrimuna jurumutɔw t'olu ɲininka an dunubihim ka b'u ka jurumu ma alikiyama don fakharaja nabila Haruna bɔra ala a qawmihi ka maaw cɛrɔ fi zinatihi a b'a ka masiri cɛrɔ a ko n bɛna waritigiya yira dugulamɔgɔw la sini a ko a ka groupement bɛɛ k'i labɛn a ko u k'a ma k'an bɛ an bɛ an bɛ uniforme jumɛn don an bɛ uniforme jumɛn don o yɔrɔ bɛɛ a ko a ye taa sɔsɔbiyama fini sɔsɔyalen fini nɛrɛmuguma ko bɛɛ ka t'o de tigɛ k'o soyima bɛ yen patɔrɔn wari ka taa ko wari caman bɛ fɔ ne ye wa a ye taa aw maa jeli don an maa ba bi kɔnɔntɔn awɔ bɛɛ ka taa i ka fɛrɛ bɔ ta Awɔ mankan t'an kɔnɔ dɛ bitigitigi fɛ yen. Mɔgɔ ba o kɔrɔ karafe de bɛ karafe min bɛ sow da sanu don terikɛ min b'u kɔrɔ sanu don. Ne jamakulu tila fila ye ka fɛn ko dɔw k'u ta bɛɛ kɛ bagan ye bagan bɛ awɔ dɔw ta bɛɛ kɛ soyima ye o ye mɔgɔw tila bɔn ko patɔrɔn bɛ bɔ ka yaala bi musow bɔra ka na sɛsiw sigi da la k'i kun dana kogo la bɛɛ b'a fɛ ka tɛmɛ i fan fɛ u bɛ kɛ munumunu salo kɛ balon na ayiwa ala ko cogo di maa min ni Karuna bɔra ka yaala o masirilen bɛ ni sanu masiri ye ani sanu duloki ye ani hadiri duloki u bɛ sow kan u bɛ falibaw kan minnu masirilen bɛ qala alladhina maaw y'i kan don maa minnu bɛ ɲɛnama ye de laɲini a duniya min kuntaala ka surun n ye kaduna y'i kan dogo ya leta ya nata bɛɛ anw ye misilama fɛn ɲɔgɔn rɔ Karun u ye nafolo min di Karuna ma hali k'o ɲɔgɔn d'anw ma i k'a dɔn Karuna lazuwazin niyɔrɔbatigi don ale ye min ka bon diɲɛ kɔnɔ o de kosɔn Nabila Lukumanu k'a den ma ko n den a ko taa janaja yɔrɔ la n den kana taa kɔɲɔyɔrɔ la n'i taara kɔɲɔyɔrɔ la don o don i dusu bɛ tiɲɛ i bɛ fili Ala ma wagatinin kɔnɔ n'i tora ka sa dɔrɔn i bɛ sa kafiri ye n'i taara i taara kɔɲɔyɔrɔ la i fadenw y'o dɔw patilen na kɔɲɔ kosɔn a b'i dusu jɛ o pati ɲɔgɔn tɛ ye k'i ka taa sudonyɔrɔ la n'i taara sudonyɔrɔ la bɛɛ kujurunin sigilen bɛ i tɛ ɲɛbɔ foyi fɛ ala ye siranya de bɛ n'i dusukun na n'i taara kɔɲɔyɔrɔ la dɔrɔn a banna i ni bɛ kɛ diɲɛ fɛ ala ko cogo di maaw y'i kan don u ye dɔnni di maa minnu ma minnu b'a dɔn ni maa min y'ala bato alikiyama don layidu min tar'i ye k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ maa minnu b'o dɔwlu ko bɔnɛ ladumuni b'aw ye ala bɛ bɛna baraji min di mumini ma alijinɛ kɔnɔ o ka fisa maa ma maa min mana limaniyara n'i ye baara kɛ salihan baara ɲuman na o ka fisa min kɛra Karuna ma kan alijinɛ in maa t'o kun bɛ ɲɔgɔn ya illa sabiruna fo n'a kɛra sabalibagaw ye nka maa min bɛ se ka sabali ka ala bato olu de bɛ alijinɛ kunbɛn. Sɛbɛndugu ta daminɛ ne nin ye ko jama bɛ bɔ ko ni selila ko jama tɛ sɔrɔ silamɛdenw ye ba seli ma u sara u ye mugu ci u la dama bɛnna dɔw kan ka sɔrɔ u tɛ seli. Allahu akbar wa al-arda anw masa ye dugukolo fara ni Karuna ye a n'a ka du bɛɛ lajɛlen ye kana min fɛ a tɛ ma wuli jamakulu la n'o b'a bolo yansuruna olu bɛna dɛmɛ n'an bɛ kɛ ni Alahu taala ye ka Karuna yɛrɛ ma kɛ minal-muntasirin maaw ye maa minnu bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ a ma k'olu dɔ ye minnu ni dugukolo fɔlɔla n'o ye maaw labanna maa minnu ye natali kɛ makanahu a jɔyɔrɔ in na kono minnu tun ye u tɔntɔ ye kono minnu ko ala ka ni ɲɔgɔn di olu labanna sa olu b'a fɔ wa i ka kabako bɛɛ i k'a dɔn Alahu taala ala bɛ garisɛgɛ fɔni maa ma ni maa min y'a diya kabini a ka jɔnw na a bɛ garisɛgɛ kɔrɔ mɔgɔ ma ni maa min y'a diya amanna Allah n'a sɔrɔ n'ala tun ma fana seereya anw kan kuna dugukolo fara bina n'anw yɛrɛ ye kabako bɛɛ i k'a dɔn ko ɲɛ la yuflihul kafiruna kafiru tɛ kisi alikiyama don dɛ tilka daaru du min fil'o ye ni lahara du ye n'o ye alijinɛ ye anw masa b'o di lilladina maaw de ma yuriduna uluwan maa minnu tɛ kɔrɔtali laɲini dugukolo kan ni tiɲɛ tɔɲɔni ye maa minnu tɛ tiɲɛni kɛ dugukolo kan an bɛ alijinɛ d'olu de ma alikiyama don. Allahu akbar n ye ko bɛɛ lajɛlen kɔ laban tɔni lilmuttaqina o bɛ ala ɲɛsiran jɔnw ye mɔgɔ min min nana ni ɲuman ye lahara don falahu khayrun fɛn b'i ye min ka fisa minha Ka baraji bɛna dimi min ka ca mɔgɔ min ni maa min nana ni juguman ye n'o ye kafiriya ye o tɛ maaw sara dɔ wɛrɛ la sayyi'ati maa minnu ye juguman baara o t'u sara dɔ wɛrɛ la ko n'a kɛra fɛn sara ye kanu kɛra ya'maluna fɛn min baara i y'a dɔn masa min masa min ye kuranɛ jigin e Muhamadu kan duga o de y'i laseginbaga ye kana maa ma kira donnen Aradu Sawuri kɔnɔ ni kafiriw ɲɛ yamaru dira k'a ka bɔ Abudulayi bin Urayqit n'a don ɲɛ ɲaamɛ b'a bolo a ye kungo kɔnɔna minɛ n'o ye makan kungo kɔnɔna minɛ n'o ye o bɛ ka taa o bɛ ka taa sira fɛ kira deli bɛ sira min na f'u taara bila siraba kan Abudulayi bin Urayqit ko Ala kira ma a ko i faso siraba filɛ nin ye ko bagan siraba filɛ nin ye e adamaden bɛ ba a wolo yɔrɔ fɛ adamaden bɛɛ b'a wolo yɔrɔ fɛ adamaden bɛɛ b'i wolo yɔrɔ fɛ minnu bɛ Paris u bɛ to ka fɔ la Bamakɔ nege banna ni yɛrɛsɔrɔkɛ kɔni don a dan ye Paris ta ye nka sa i wolo yɔrɔ de ka di i ye kira y'i jɔ dɔrɔn a ye makan siraba filɛ dɔrɔn a jɔlen kasira ɛ nin ye dugu ye ne bɔra ka sɔrɔ dugu in nege bɛ n na o yɔrɔ bɛ se ne juru nana kɔrɔ a ko cɛ i ɲɛji tɛ patɔrɔn ko ka na f'i ye ale min ye kuranɛ jigin kan a bɛ n'i segin ka na sisan ni jiginna yɔrɔ dɔ ko Jufa ni jiginna yen dɛ bɔra Makan bila taa Madina dugu yɔrɔ dɔ ko Jufa a jiginna yen Allahu akbar ya Muhammad a fɔ ni ma ale de bɛ maa dɔn alamu man ne ma de bɛ maa dɔn ni maa min nana bilhuda ni kanansira ye ni ma bɛ maa dɔn mɔgɔ min n'i bɛ fili rɔ o bɛ ni fili min n'o bangenen bɛ e Muhammadu kun ma kɛ tariju ni kun b'a a jigiya an yulqal kitabu ka bɔ bɛ kuranɛ fili ilayka ka t'i ma o miiriya ko t'i la masa an y'a fili ka t'i ma o kɛra hinɛ de ye rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ o tuma ne kana kɛ zahiran dɛmɛbaga ye lilkafirina kafiru y'u ka diinɛ kan wala yasuddunaka kana sɔn k'i yɛlɛma ka bɔ Ala ka kabako wala yasuddunaka kana sɔn k'i yɛlɛma ani ayatillahi ka bɔ Ala ka kabako ma wagati tɛmɛnen kɔ unzila kabako ninnu jiginnen kɔ ilayka ka t'i ma wadu i ka maaw wele ila rabbika ka t'i ma ma i kana kɛ minal mushrikina filankafow dɔ ye i kana ala wɛrɛ bato ka fara Alahu taala kan ni ala wɛrɛ ye ma si tɛ illa huwa Alahu taala ye kullu shay'in ye fɛn o fɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ sa illa wajhahu n'a kɛra ale Ala jati ye kiiri tɛmɛnen Ala de ta ye u b'aw lasegin ilayhi ka taa Alahu taala kelen bɛɛ de ma i ye Ankabuti ko bɔ sura ye Makan don tis'un wa sittuna aya aya 69 aya 9 bɛ sura in kɔnɔ bisimilah an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye i ye nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don alif lam mim Allahu a'lam bi muradi bi dhalika yala maaw y'a bisigiya wa u k'olu to u to k'a fɔ n'u dabara ye dɔrɔn anw kɛra mumini ye ka sɔrɔ olu n'u jarabi n'o b'i kɔnɔ o bila ne ye mumini ye anw de ye muminiw ye ka sɔrɔ jarabi na tɛna a ko n'o b'i kɔnɔ o bila n'i ko i ye mumini ale Ala b'i lajɛ a b'i lajɛ ni mun ye walaqad fatanna alladhina wallahi anw masa ye maaw jarabi maa minnu kɔnɔ makan kafiru ye walaqad fatanna alladhina wallahi anw masa ye maaw jarabi maa minnu kɔnɔ mumini ninnu ye maa minnu kɔnɔ an ye silamɛw silamɛ tɛmɛna a kɛra diɲɛ na k'u y'u ta tugu ɲɛko jiro dɛ la hawla wala quwwata n'o yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na falaya'lamanna Allahu alladhina wallahi Ala bɛna maaw dɔn sadaqu maa minnu ye tiɲɛ fɔ u ka limaniya la a bɛn'u dɔn ni bangeni ka dɔnni ye k'u yira maaw la wallahi Allahu ta'ala bɛna nkalontigɛlaw dɔn ni maa min ye nkalon tigɛ i ka limaniya la a bɛn'o dɔn k'a yira maaw la o kuma bila yala maaw y'a bisigiya wa maa minnu bɛ ka filankafoya munafiya ni kojugu baara an yasbiquna yala b'o tigilamɔgɔw ɲɛna k'u bɛ se ka boli ka taa ka anw ala dan sa'a ma tiɲɛni ŋala jeli jeli don n'o tun bɛ bɔn o fana i b'a dɔn o kɛra cogo di k'u se kɛ se nin ta ye se u bɛ dɔw minɛ ka t'olu gosi ko nin ta ye nin ta ye u t'a tigiw minɛ ka mɔgɔ bila ka mɔgɔ dɔw ɲɔgɔn minɛ ko se bɛ n ye ka taa gosi ko foyi tɛ bɔ a la u bɛ taa dugukolo jukɔrɔ fagacogo cɛjugu fana président Musa Tarawele taalen mura la ani cɛkɔrɔbaw taara ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ ji da o bɛɛ kasirul mutamarati sangaso ko kasirul mutamarati o jiginnen bɛ yen o bɛ yen nɔ ambassade mɔgɔw taalen bɛ k'u bisimila baro la mɔgɔw nana bɛ u taara tawafu kɛ tuma min ka safa ni marwa kɛ n'u nana mɔgɔw girin bɛ zamzam kɛ u bɛ ka zamzam minɛ k'a min ko ayi ko nin ye mun ye ko ne ka Bamakɔ robinet ji ma fisa ni nin ye cɛkɔrɔba y'o de fɔ ko ale ka Bamakɔ robinet ji ka fisa ni nin ye a ka di ka tɛmɛ nin kan a yɔrɔ Musa ye kan d'a ma a ko walayi sɛdima nin sara minɔgɔ b'i faga ala bɛ a kɛra ten minɔgɔ de y'a faga ale ka Bamakɔ robinet ji ka jigin ka tɛmɛ nin kan a ka fisa ni nin ye han ni fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ kana nisɔndiya n'a ye ka da tɛmɛ parce que ni nafolo caman dira adamaden ma dɔrɔn a bɛna ban kɔfɛ ni wari sɔrɔla dɔrɔn i tɛ ɲa i bɛ yaada o i bɛna moto san ka di den ma mɔgɔw k'o dɔn ni muso taara moto b'o kan kari wala muso yɛrɛ bɛ yaada mon mari est capable. Allahu akbar sa'a ma fɛn cɛjuguyara yahkumuna u bɛ fɛn min kiiri jugu tigɛ nin ye man o tuma n'i y'i sigi i b'a ye mɔgɔw yaadalen fɛn fɛn bɛ yen a si ma taa ka Ala da a y'a bɛɛ ca nkɔli ma a bɛɛ man man mɔgɔ min kana a tubira misiri a donna kaso la u taalen Kati ni min nana b'a ko cɛ ayiwa i nana fɛn fila de b'anw fɛ yan seli worobinɛ fɛ bɛ seli ta seli 7 cɛkɔrɔba de ko cɛ fɛn fila de b'an fɛ yan mara taalen a ko cɛ i nana ko fɛn fila de b'an fɛ yan fɛn filɛ seli ta yɔrɔ filɛ 7 kisima de tun bɛ seli n'u taalen ale tun y'u ka alimami ye kisima kisima dugara Allahu akbar man mɔgɔ min kana ni maa min kɛra yarju yarju n'i bɛ siran liqa Allah Allah taala bɛnɲɔgɔnya n'i bɛ siran o ɲɛ fa inna ajala Allah n bɛ kelen kɔni f'i ye Ala ye tijali min da f'i ye n'a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn laadi o ye nafɛn ye da bɛ na n'i bɛ labɛn min kɛ o labɛn kɛ k'a kunbɛn falyasta'id la i b'i labɛn k'a kɔnɔ. Allahu akbar huwa ala as-sami'u jɔn ka kuma mɛnbaga don al-alimu jɔn ka baara dɔnbaga don wa man o de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ jahada n'i y'i ni kɛlɛ fa innama yujahidu innama i ka ni kɛlɛ nafa bɛɛ li nafsihi i yɛrɛ kun ye. Sabaw bɔra Tabuki kɛlɛyɔrɔ la u nanen min kɛ Ala kira ko a ko raja'na min al-jihadi al-asghari ila al-jihadi al-akbari ko an seginna ka bɔ jihadi jini ma an na jihadi ba ma sababu ko jihadi bɛ min ka bon ka tɛmɛ an taara min kɛ i ni i cɛ ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn kun muru b'a bolo a b'i faga walima a b'i jogin a ko jihadi bɛ min ka bon ni n'o ye sababu ko ye jihadi jumɛn ko ni min filɛ n kɛrɛ fila fɛ i ni k'i ni kɛlɛ n'i ni kɛlɛ n'i ni kɛlɛ i tɛ dɔrɔn mɔnɛ tɛ don i la ni ni kɛlɛ tɛ dɔrɔn mɔnɛ tɛ don i la. Allahu akbar inna Allah i ka dɔn masaw taala laghaniyyun ale kari masa ye 'anil 'alamin wa ka danfɛnw n'u ka bato bɛɛ lajɛlen ma walladhina maa minnu n'olu limaniyara n'u ye baara kɛ as-salihat baara minnu na lalukaffiranna sayyi'atihim salihin wallahi anw masa bɛna olu k'u ka juguman bi ka bɔ olu ma wallahi an bɛna olu sara fɛn na ɲuman na kɛra ya'maluna fɛn min baara anw masa ye adamaden bɛɛ lajɛlen ladi biwalidayhi i k'i hakili to i fa n'i ba la i kɛ dugawu den ye e min ka tulo bɛ n kan na kuma bɛɛ di ma ala ko i janto i fa n'i ba la i ka k'u ye jɔn ye n'i kɛra olu ye jɔn ye i bɛ kɛ hɔrɔn ye dugukolo kan e muso min tulo bɛ n kan na ala ko i ma ko i janto i fa n'i ba la ni ni i yɛrɛ bɔ i fa n'i ba kan i bɛ diɲɛ tɔ bɛ kɛ sɛgɛn na fo y'a se saya ma n'i kɛra dangaden i bɛ sa yɔrɔ min a yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn o dɔw sisan bolo ɲuman yɛrɛ kan dangadenya de b'o sa adamaden ma n'i ye dugawuden ye walahi ala b'i sa sacogo bonya kɔnɔ a b'i sa jamacɛrɔ minnu b'i kɔfɛ n'olu bɛ n'i y'olu sɔrɔ i denw ye olu bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ i salen kɔfɛ. N'i kɛra dugawuden ye sɛgɛn ko daminɛ tuma i fa n'i ba ye n'i fa n'i ba ma so sɔrɔ n'i sɛgɛn n'u ye e bɛna so sɔrɔ e bɛ don e kun bɛ don so kɔnɔ n'i ba n'i fa la i fa n'i ba la k'a sɔrɔ se b'i ye i y'i ban o la so b'i bolo i mana kɛ saraba sɔrɔ so t'i bolo i bɛ sa sugu fiyɛ de la walima i bɛ sa luwanse la. Allahu akbar wa in jahadaka ni fa ni ba y'i karaba litushrika ma n ko k'i ka fɛn fila ka fɔ ya ni ni Allahu ta'ala ye dɔnniya ma kɛ laka i ye ni jo bato min ye fala tuti'huma kana sɔn ka tugu i fa ni ba ko la marji'ukum jo bato dɔrɔn ala ko ta dɔrɔn kana don kolo dɔrɔn de la n'o tɛ ala ko dɔw bɛ yen haramu don ni fa kɛra a kafiri ye n'a ma kɛ silamɛ ye don dar'i kun doni jumɛn dar'i kun a ɲininen don i k'i fa barika ɲini n'a ɲininen don k'i fa barika ɲini ale ma kɛ silamɛ ye a taara kungo kɔnɔ a taara a ka lɛ faga a ye mugu ci a la k'a faga a nana ko taa kungo kɔnɔ nin yɔrɔ in na nin ye lɛ dɔ faga i t'a ta i bɛ wotorotigi ɲini walima i yɛrɛ ka wotoro i bɛ maa dɔ ta ka o far'i kan a bɛ taa ka lɛ ta ka na n'a ye n'i nana i b'a fɔ ko i ka lɛ filɛ i bɛna d'a ma n'a ko taa dɔgɔ ɲini ka na n bɛna tobi ni min ye wa nasɔngɔ di yan i b'i bolo don i kun i bɛ nasɔngɔ bɔ ka d'a ma i bɛ taa lɔgɔ ɲini ka na d'a ma walima i ka mɔgɔ bila lɔgɔ ɲini ka na n'a ko taa n ka dulɔ san ka na n'a ko dulɔ wari de n'i y'o de ko taa n ka dulɔ san ka na i b'a wari minɛ i bɛ bɔ i denmisɛn dɔ bila ka taa o ka taa san ka na i bɛ na n'a ye ka na d'a ma parce que n'a ko dulɔ min sa i b'a fɔ n t'o kɛ n'a ko lɛsogo dun i b'a fɔ n t'o kɛ. O tɛ mɔgɔ i m'a fɔ ko mɔgɔ i fa ko to yen o y'i ka patɔrɔnw de ye i bɛ wari ɲini de la olu fɛ n t'i o t'i fa n'i ba ko ye dɛ. Allahu akbar marji'ukum marji'ukum aw seginyɔrɔ ilayya o bɛ ka na ni Allahu ta'ala de ma unabbi'ukum ne bɛna aw kibaruya ni fɛn ye aw kɛra ta'maluna bɛ fɛn min baara walladhina maa minnu amanu n'olu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na wallahi anw masa bɛna olu don fi salihina maa ɲumanw jamakulu cɛrɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ fara olu kan wa minan nasi man maa bɛ maaw la yaqulu o tigi b'a fɔ a da la amanna anw limaniyara billahi ni Allahu ta'ala ye mana min udiya n'u nana tɔɔrɔ ala ko sira fɛ ja'ala fitnatan nasi aw ka jarabi n'a b'o kɛ azabillahi na baara ka lazaba cogo wala in ja'a nasrun wallahi ni dɛmɛ nana min rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ minnu ma dangaden b'a fɔ anw kunna anw kun kɛra maa ko n ka bɔra ka diinɛ la n'o ye munafigiw ye walaysa Allah yala ala ma kɛ wa dɔnni masa ye ni fɛn ɲɛ fi suduril alamin fɛn bɛ dan fɛn bɛɛ lajɛlen kɔgɔdisi kɔnɔ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ wajibi don ala bɛna maaw dan آمنوا maa minnu limaniya n'u dusukun ye وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ wallahi ala bɛna munafigiw da k'u dɔnniya di maaw ma وَقَالَ الَّذِينَ كفروا ما منهم كافر يرى الذين آمنوا ما منهم غير مؤمن كافر ومؤمنون اتبعوا سبيلنا أو مؤمنون قد أو كافر كسركو ولا من خطايا كنا ترى مسرقهم أمنا كجوا منهم بودني وما هم والله علمك بحاملين من موي من خطاياهم أمن مؤمنون خطاو كولا من شيء يفوي دعنا إنهم إكادولو لكاذبون لكبولو ولا يحملون أثقالهم والله كافر يدون إنجلو وبنو الدني وأثقالا وبن الدني ورو الدني ما أثقالهم كفروا كافر يدون إنجروكا ولا يسألون والله وبنو ديننا يوم القيامة عما كفر كانوا كيرا يفترون قالوا من هذا الله تعالى ولقد أرسلنا نوحا والله يوم متى بالله ننجي إلى قومه كذاك ما أسرى شبه سامبينا نينا فلبث أشيل أسكرا أكا موشرو ألف سنة أي سام بكلم موشرو إلا 50 عاما ونقرأ سبيلوري كان كما قرآن دور سبيل رأيو دي كابي كووري كسالة وبانا آخذهم طوفان منو بانا طوفان جيو منه الحالة مولو ظالمون غير كنت ينبعني فلنقبيا بارك لي وأنجينا أمتي نبي الله نوكشي وأصحاب السفينة كل من مقام دونا نباني أولوكشي وجعلناها أن يكون كوينك آية كما كوي للعالمين دام بلا جيلين وإبراهيم نبي الله إبراهيم كسما وقتمي ناكو لقومه أكمهما أعبد الله قال كلم ببدو وتقوا أكثر الله تعالى على كلمة بدولي كسراني خير ودهير لما لكم أويه لو كيرا تعلمون لا بهير دعيوك إنما تعبدون أوثانا إنما أو بك جود بتو من دون الله أبكنا الله تعالى وتخلقون فكان أبكنا قالوا لك كدارا إن الذين كادوا تؤمنوا تعبدون نبي بتو من دون الله على إنه جوي لا يملكون رزقا كنت قرزق مرة لكم أويه وتقول رزقا ما يناو فاوك قرزق يني إن الله الله تعالى ديرو وعبدوه أقال كلمة بتو واشكروه أكبر الله تعالى له الله تعالى ترجعون وباول سجين إليه كذا كلمة بدما وإن تكذبوا ناوي نقولون لك وقد كذبوا أمم بات من دون جامع يقولون لك من قبلكم أوين وما على الرسول ويتشيدينك إلى البلاغ ونكر الشيء لسلي المبين من بين ما أولم يروا يلا ما كافروا مسك أفلوا كيف يبدئ الله الخلق دام دالي على بوسيني ثم دام دالينغو يعيدوه دالي لسجين إن ذلك هذا ما دين سالين كنوني يديرو كانوا الله الله تعالى كان يا محمد أبوي أو كتاما وكلك أكفلك كيف شومي بلا الخلق دام دالي على وجوج جومي ثم وتبنمو الله كما نقام مساء ينشئ على ابن سنلك النشأة سن الله سن الله بينه أركما كنونية إن الله قالوا الله تعالى قدير على مساء على كل شيء ينقل بجلنا وعذب من على ما العذاب لما بالعذاب لي أجا ويرحم من على بهنا ما لا يشاء هنا ما من إنه يا جال ما هنا ما أنه لا وباو لسجين إليه كذا الله تعالى دما وما أنتم أو مك بموجزين لا بسكتاك على الدع في الأرض وكلك ولا بسكتاك على الدع في السماء يقول الله وما من وما من ولي موت بشبالة أو يه من دون الله الله تعالى ولا نسير ولا بغتاو بلنو من آلته والذين ما منهم كفروا كافر يرى آياتنا القرآن آيوي ولقائه أن يلكم بيونيي أولئك ولما يئسوا ولو يجيلتك من الله تعالى هنا لا وأولئك ولما لهم عذاب لا سبب لي أليم ما فما كان جواب قومه نبي الله إبراهيم كم موك جابي ما كتبنا إلا أن قالوا اقتلوه أو كبر مفا أو عرقوه ولا أو كجني فأنجاه الله وكل الله تعالى نبي الله إبراهيم كشي من النار كوجني تسمع دورما إن الآيات كركوا كشام به ذلك الله إبراهيم كشي جونا كابرو يبارا من تكاسكره لقوم كوا بالا موي يؤمنون ما من بالمانيا وقال نبي الله إبراهيم كو إنما سخطتم أوثانا إنما أو يجود منه من دون الله نعم كان الله تعالى عقدة أبا فيكو كوني بينكم أن يونجي بالآيات نينما يكونوا الدنيا يقول على كاكو جترو كوانسان هو دي يوم يفلو ثم وتبنوا يوم القيامة القيامة دون يغفر بعضكم أدبنا تفتري وليا ببعض ويلعن بعضكم دبنا دعانينجا بعد دولا كافر مثلهم بكافر بودنا ومأواكم أو لبنيرو النار جهنم تسمعي وما من ناصرين أو دم بغلا لكم أول نمسك دعوني الله تعالى قال لا زبشة فآمن لوط من غير نبي الله لوط لمن يرى له نبي الله إبراهيم لبلو وقال نبي الله إبراهيم كو إني إبراهيم مهاجر نيجا موكا دوب لبغاي إلى ربي مكسام موكا دوب لكتام ما سجرة إنه قالوا نما هو على تجتي العزيز اللي يغلب المسيح الحكيم أكثر بيننا كبارورو وهبنا إسحاق هم مسيح نبي الله إسحاق قدي له نبي الله إبراهيم ما ويعقوب أي يعقوب الدام نبي الله إسحاق قدي إسماعيل تبنوا في وجعلنا نبوة هم مسيح نبي ما يبكى لذريته نبي الله إبراهيم جوري يودلا والكتاب إسماعيل يا لك رموجاي أو إسحاق يعقوب وإن نبي الله يوسف موسى ونيفهم موجاي الله أكبر والكتاب كتابه كتابه جينا يا بدر على جوري يودلا وآتيناه هم مسيح نبي الله إبراهيم صون أجره أكثر الله في الدنيا ينغنو يا إنه قال نبي الله إبراهيم في الآخرة من الصالحين ما يمون دودو في الآخرة الله ردو ولوطا إيجا لوط قسما وقتمي قال لوط كو لقومه أكمهما إنكم إنكم يلا أوددو لتأتون الفاحشة أود بنا جوا تشجع تشيني ما سبقكم من أحد ما كلمة أو كنيويا بها نتشجع تشيني نو يقولجاني من العالمين قبل دم بلا جلنا إنكم أوددو لتأتون الرجال أو بنا جوما وتقطعون السبيل أبدا ترد دموية وتأتون المنكر وتأتون أو بنا في نادي ما كبروا كدولة المنكر من كل مشاريع الله ويقولك وما كان جواب قومه يا رب رقع دفع يا رب رقع سيدنا بابا يوم فما كان جواب قومه نبي الله لوط كم هو كجاب ما كدوره إلا أن قالوا كو إتنا إكناهما بعذاب الله إن الله تعالى لا سبي نكرا من الصادقين الشهود قال نبي الله إبراهيم كو ربي نبي الله لوط كو ربي ياما انصرني إكنا الدماء على القوم موكا المفسدين ما من غير نغلويه ولما جاءت ولما تمنمي جاءت رسلنا الله تشدونني إبراهيم إبراهيم بالبشرى سجل ابن إسحاق داما قالوا تشدون نبي الله إبراهيم ما إنا إكادوا أن تشدون مهلكو إباسما مهلكو مهلكو أهل هذه القرية من دون دونجو هلك اللي بغد يا أمي إن أهلها كانوا دون دونجو كانوا لكرا ظالمين يرون تنبأ يسدون قال نبي إبراهيم كوما إنه إكادوا اللوط فيها دويمونو قالوا ملكات نونغو نعم أم تري أعلم أم دون بقوي بمن نماوي فيها ما بدو كل دويمونو أم باب كم بكلامه غرب سيدنا سيدنا جبريل دوي على كروكو كونتابلتي بواك أكاي مما نما نما نام نما مليون دباكرو نما نجينا هكذا دباكرو ni nyame hakɛ de b'a kɔnɔ ni misi hakɛ de b'a kɔnɔ ni sogo saga hakɛ de b'a kɔnɔ ni ba hakɛ de b'a kɔnɔ ni so hakɛ de b'a kɔnɔ ni fali hakɛ de b'a kɔnɔ ni jakuma hakɛ de b'a ni wulu hakɛ b'a kɔnɔ ni ɲinɛ hakɛ de b'a kɔnɔ ni mɛnɛmɛnɛ hakɛ b'a kɔnɔ mɛnɛmɛnɛ Allahu akbar لننجينه الله جايبه مين لما نيجي اقرا سبحانه كل هو فاهم اترى ايه لك هنا الله اكبر لننجينه والله ام من اللوت كشي وأهله انا كسبنا مو إلا كنا كرام سوي كانت وكن كيرا من الغابرين التوبة لا توغونا ولما منمي أن جاءت رسلنا نعم كيرونا إبراهيم لوطا لوط سيارة نين بالله إبراهيم في وبرنا لوط سيارة فيها أفجنا بهم نتنا نون نري وضاق ذرعا أقوال ذكرنا بهم نتنا نون نري وقالوا نبي الله لوط jugu wa qalu ciden ninnu ko a ma لا تخف e kana siran ولا تحزن ni kana fojonu إنا anw munajjuka anw y'i kisibaga ye وأهلك ani dungew illa imra'ataka fo n'a kɛra i muso ye o kɔni kɛra sobaga ye lasaba gɔngɔnɔ إنا anw cidenw منزلون rijizan anw ye lasaba jiginbaga ye على أهل هذه القرية nin dugu dungew kan من السماء من السماء ka bɔ sɔn nɔ بما ni fɛn ye كانوا o kɛra يفسقون o bɛ fasigiya min kɛ ولقد تركنا آية wallahi anw masa ye kabako to فيها ɛ dugu in na بينة min ye kabako bangenen ye لقوم an y'a to ala maaw ye يعقلون maa minnu bɛ hakili sɔrɔ k'i miiri وشعيبا Ala ka juru nɔgɔya an n'a ye.